Ye wasolonkaw ka jɛnɛba yɔrɔ ko n'i t'a dɔn jɛnɛba yɔrɔ la, an b'a fɔ ko yɔrɔ jalo cɛkɔrɔbanin kamalenkɔni fɔla, ale ko ko ɲuman sara tɛ se ka kɛ makun ye. Bi min ye général d'armée Asimi ye, ale ka san 5 sɔrɔli hukumu kɔnɔna na, fala ye, an ɲɛ b'a la, min ye fɛɛrɛ kɛnɛw bɛ ka sigi, ɲɛfɔli kɛnɛw bɛ ka sigi, minisiriw kɛlen ka wulikajɔ boloda ka ɲɛsin jamanadenw ma, u n'u ka ɲɔgɔn masala ka kɛ ni baara min sera ka kɛ Asimi fɛ san 5 in ale kɔnɔna na, baara a taacogo, a kɛcogo, jaabi minnu sɔrɔla minisiri, bi yɛrɛ anw yɛrɛ kunnafonidilaw welelen don CICB la ko ɲɛfɔli bɛ taa k'an fana ye président ka san 5 anw ka fanfɛla fɛ, n'o o ye kunnafonidi ye, ko ɲɛfɔli kan ka kɛ o la kosɛbɛ. Falaye, minisiriw bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin k'a ka kunba ni min ye, i b'o dɔn wa? Président yɛrɛ ka sɔn ka kuma ten sa, a k'i sigi a n'an ka kunnafonidilaw k'a ta ɲɔgɔn da. Minisiriw y'a ɲɛfɔ cogo o cogo, kɔnɔni ka pan a tigi bolo de cɛ ka ɲi kosɛbɛ. A ka dɔ kɛ bamanankan na, ka dɔ kɛ tubabukan na. Kabini san 5, Asimi ni kunnafonidilaw ma sigi ka kuma, ni wari tɛ mɔgɔ kɔni kuma na, nka ze u k'a lajɛ, u k'a labɛn, a yɛrɛ ka na i sigi malidenw f'a fana kumakan mɛn, min b'a fɛ a ka fɔ maaw ye, an k'a faamu. N'o tɛ, minisiriw y'a fɔ cogo o cogo, o tɛ ale yɛrɛ ta fɔlen bɔ dɛ. Donc an b'o ɲini a ka kunnafonidiyɔrɔ baarakɛlaw fɛ. Falaye, san 5 in kɔnɔ, an bɛ se ka min fɔ kuma la belebeleba la sa, o ye k'a fɔ min ye Mali ka mara taabolo ani ko taacogo, Asimi ye o falen k'a daminɛ juin kalo ale tile 7 san 2021, ni a ye kalika siɲɛ kɛ. A y'a jira sa k'a fɔ kuntilenna min b'a la, taabolo min bɛ a la ni yɛlɛma min bɛ a la, diɲɛmaa ye mun ye ka mun lakɔlɔsi san 5 in kɔnɔna na, o ye k'a fɔ Mali yɛrɛ mara tun bɛ cogo minnu na fɔlɔ, fɛn minnu tun bɛ yen n'olu ka suma, ko minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka ɲɛnabɔ joona, yɛlɛma donna o dɔw la, nka a bɛɛ lajɛlen ma se ka yɛlɛma, sabula Mali administration halisa a sen ka girin. N'i ye baaraw ta k'a lajɛ, laadala bɛɛ lajɛlen tun bɛ min kalama, o ye k'a fɔ ko Mali ale bolo tun bɛ Faransi bolo, Faransi min ni o ye sara sababu ye ka na ni jɛkulu caman ye an fɛ yan yaasa an ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na. Nka Asimi nalen, ale ko ko Barkhane ka taa, MINUSMA ka taa. O la sa, wolomasiri tabaw ye yɛlɛma don u ka baara kɛcogo la, min ye fɛɛrɛw ye k'olu sigi sen kan, taabolo kuraw k'olu falen, min ye maaw ye u ni maa bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma, olu fana falen. Tirikikaw, olu bɛ minɛn bɛ san olu fɛ yen, Irisikaw bɛ kɛlɛ la an fɛ yan, minɛn bɛ san u fɛ yen, Sini, Iran, ale ni jamanaba caman. Min ye Mali ye, a kɔni y'a ka daw yɛlɛ olu ye. Pankuru min ko dɛsɛ tun bɛ yen, ale ni drone, olu caman sanna, lakɔlɔsiliw, blindéw, ka taa se marafafɛnw camanba ma. Général Asimi y'i kɔnkan fɔ o la. Kalo kalo, mɔbili falen minɛnw na, u bɛ don Bamakɔ kɔnɔna na. San 5 in kɔnɔna fana na, yɛlɛmali min kɛra kosɛbɛ, maaw y'a ye sa k'a fɔ ko min ye Kidali min tun tɛ an ka mara kɔnɔna na, jamana sera ka o minɛ. Min ye politikiko ta na sira fɛ, Asimi a ye jamana sariya sunba, a y'o fana falen san 2023, o juillet kalo kɔnɔna na, ka tila ka sɔn sɛbɛn in a ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ. Sɛbɛn in yɛrɛ kuma fanbaw bɛ tali kɛ min na, o ye dugutigilakaw, kabilatigilakaw ka ba don olu la, an ka kanw fana ka ba don o fana na. Nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛla la fana, min ye an ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ k'o taabolo kura falen, o sinsin bereba nana kɛ mun ye? O ye AES sigili ye sen kan an ka jamana kɔnɔ. Jɛkulu min don sa, Mali, Burukina ani Nizɛri, u y'u kalikan kɛ sa yaasa u ka wolomasiri taba bɛ se ka baara kɛ cogo min na. San 5 in kɔnɔna na, min ye jamanakuntigi Asimi ye, a ka yɛlɛmaw taara sira wɛrɛ minnu fana fɛ kosɛbɛ, ni maaw y'o lakɔlɔsi, a yɛrɛ ko k'a bɛ jɛ a tɔgɔla musaka mun kɔ, ka kalansow kurakuraya, balontanterɛnw k'olu lakurakuraya, min ye panneau solaire ye k'olu ta k'o di dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔso 15 k'o jɔli boloda, jibondow k'o se fo 500 ani kɔma k'o walankata fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin bɛɛ kɛrɛfɛ, min ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli sariyako ta na sira fɛ, o fana sigira sen kan. Code pénal ni a code procédure pénale, nɔminɛli sɛbɛn ani jalakili sɛbɛn dilanlenw, ka tila ka sariya sun kɔnɔna sa ka sariya tigɛdon k'olu fana caya, o baaraw sigira sen kan. Jamana musaka lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna na, an ka sɔrɔ ka se ka k'an ta ye, n'o y'an ka dugu jukɔrɔ nafa ye, code minier kura, o sigira sen kan, a n'a nagakɔrɔ sɛbɛnw. Min ye bolofara caman bɔlen don o la bi Asimi ka san 5 kɔnɔna na, komina Kɔmatɛkisi Segukaw fɛ yen, min ye wulikajɔ sira sa ka se ka se nka nɛgɛsira ta, o daminɛna, o jɔra. O baara kɔni daminɛna, o jɔra. Halisa an t'a dɔn tɛrɛn yɛrɛ bɛ fan min fɔlɔ. Yɛlɛmaw ta na sira fɛ hali bi, jamanakuntigi a ko ko ka ni kura fiyɛ. Pankuru Mali yɛrɛ k'o ɲini a tɔgɔ la, o sɛbɛn kɔni latɛmɛna. An ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama, maliden minnu bɛ kɔ kan, sɛbɛnko min ye jamana yɛrɛ kunkan fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la passeport, k'o yɛlɛma k'o lana Mali yɛrɛ kɔnɔna na, k'o baaraw sigi sen kan, carte NINA ni carte biométrique, k'olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an fɛ yan, ka denmisɛnninlakaw lawuli k'u jɔ caki yaasa Mali yɛrɛ ka se ka a tɔgɔla sɛbɛnw sɔrɔ k'u baara k'a fɛ yen. Asimi ye nin kɛ. Yɔrɔ minnu bɛ yen sa, n'o olu kɔni kɛra bisibasa ye kosɛbɛ, o ye tajiko ni kuranko ye. Halisa min ye jamanadenw ye, u ɲɛ jɔlen don ka siraw fana kɔnɔ. Falaye, min ye san 5 kɔnɔna na fɛn minnu kɛra ni olu ma ɲɛ kosɛbɛ, o ye jamanakuntigi yɛrɛ ye siraba dɔw kurunbonkarili baara kɛ ka birikiden fɔlɔw da. Falaye, Kayi sira bɛ o la, halisa o ma ban, maaw ɲɛ jɔlen don k'o kɔnɔ. Min ye panneau solaire o dilan yɔrɔ saba, o fana kabakuru fɔlɔw dala, maaw jɔlen don k'o kɔnɔ. Bi bi in na, maa b'i yɛrɛ ɲininka jamana musaka min ba min bɛ don kuranko la, jamana bɛ wariba min don kuranko la, o bɛɛ la sa kuran tɛ ka se ka kɛ basigi ni lafiya ye. O kɛrɛfɛ tuguni, maaw nana mun ye? Tajiko dɛsɛ nana daminɛ waati min yɛrɛ la, aran tɛ jɔ. Min ye taji min tun tɛ don, bi bi in na min bɛ don ka ca n'o ye kosɛbɛ, nka o bɛɛ la aran bɛ jɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Ko tuma na maa jumɛn bɛ nin baara ninnu na an ka jamana kɔnɔ? Min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na, a nana ye fana k'a fɔ ko min ye maaw yɛrɛ de ja gɛlɛyara, maaninfin yɛrɛ de ja ka gɛlɛn jamana ye. Jamana ɲɛmaa minnu bɛ bolofaraw kunna, ko olu taara min? Asimi, n'o y'a sɔrɔ baarabaw bɛ senna, wulikajɔbaw bɛ senna, a bɛ fɛ ka jamana yɛlɛma ka jamana kɛ taabolo min ye, o baaraw bɛ senna. Maliden kura ko baaraw, olu kɛlen don degun ye a bolo, sabula n'i ye an ka baarakɛdaw ta, n'i y'an ka cakɛdaw ta, yɔrɔ yɔrɔ la fɛnw bulokelen don yen, n'u tɛ ka se ka bɔ u nɔ na, fo ɲɛmaaw de ka wuli k'u jɔ. Panneau ko bɛ o la, kuranko bɛ o la, tajiko bɛ o la, sirabako bɛ o la. Maaninfin yɛrɛ ka da dumuni sɔrɔli, o fana kɛlen don kataba naani ye bi. Jamanadenw ko cogo di falen ka don sɔrɔko ta nasira la? Min ye tɔnɔkantɔnɔw ye, olu bɛ se ka lafiya cogo min na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan ka se ka dɔ bɔ dunko juguya yuruguyurugu la, o ka kɛ tiɲɛ ka maaw yɛrɛ ka o ye ko jamanakuntigi Falaye, san nataw la, k'a kan ka wuli ka jɔ de kɛ k'a fɔ ne ye nin layidu ta, a baara filɛ nin, a banna, a filɛ nin aw kɔrɔ nin. Aw ko cogo di? O maa tɛmɛ ka bɔ yen, n'a ye maa min bila ci la, Falaye, n'i m'a kɛ, a ka f'i ɲɛna e ka taa aw ka so. An ye dɔ kɛ ten, jajiri fasa dɔ kɛr'o la ten, a bɛna ɲɛnabɔ, kuma tɛ se ka fɔ maliyɛnw ɲɛna tuguni. Falaye, fɛn min bɛ yen n'o kan ka falen, o y'an ka mara yɛrɛ de kɛcogo ye. Maliyɛn fanba hakili bɛ fɛn min na, o tɛ se ka kɛ ni nin mara kɛcogo in ye cogoya si la. Ka sɛbɛn don baarakɛyɔrɔw la, ka taa munumunu a nɔfɛ, ni soma tɛ yen, i ka limana tɛ yen, u t'a baara kɛ, u tɛ kala dɔw ɲini ka bɛn n'a ye, f'a ka fɔ de ko jɔnni ye e ci ka na hali bi. Nin bɛɛ la, hinɛ fana banna an ka jamana kɔnɔ pewu. Falaye, maaw tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na. An bɛɛ ko an ye silamɛ ye, an bɛɛ ka diinɛw n'an ka taabolo b'an bolo, nka Ala kana sunkalo se dɛ, n tɛ san sɔngɔ bɛ da prixw kan. Falaye, maa si tɛ se ka wuli k'i jɔ. O de la n y'a f'i ɲɛna o, kabini kasange kɛra magoɲɛfɛn ye, su tɛ se ka sutura tuguni an ka jamana kɔnɔ. N'i taara an ka kaburudow la bi, i bɛ masaya segin Ala ma. Kaburudo tɔ tora sa, u ka taa su doni yɛrɛ bɔ sa k'a ja ta k'a jira an na, an bɛɛ lajɛlen k'a ye. Min ye fɛɛrɛw kan ka ɲini mun na, o ye o ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ka dɔ fara a kan. Président yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ, Falaye, jamana in, n'i ye maa maa ci, i b'a ɲininka, i b'a lakɔlɔsi. Premier ministre ka wuli k'i jɔ, ministre fana ka wuli k'u jɔ, directeur ka wuli k'u jɔ. N'u b'a fɛ jamanadenw sago ka sɔrɔ, u kana t'u ka bureau kɔnɔ san nataw la dɛ, sabula maaw sigilen don ka mun kɔnɔ fɛn caman na, olu dɔw bɛ olu ma ɲɛ sɔrɔ hali bi, i n'a fɔ kuranko, i n'a fɔ tajiko, i n'a fɔ taanikasegin, i n'a fɔ sirabako an ka jamana kɔnɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ baara caman fana kɛra ni maaw ɲɛ bɛ se ka jɔ minnu na bi bi na an ka jamana kɔnɔ na san 5 tɛmɛnen na. Falaye ko an welelen don bi, an ka minisiri Alihamudu Agi Iliyɛni ko nɛgɛ kanɲɛ 15, ko kunnafonidilaw k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔ. San 5 kɔnɔ, min kɛra kunnafonidilaw fana ka hukumu kɔnɔna na, seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na, farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na, o bɛɛ bɛna na fɔ bi wulada in na. Kunnafonidila bɛɛ lajɛlen welelen don o ko kɛnɛ kan.